balimaw barakɛyɔrɔ dɔ tasuma y'a jeni kunnasinigo yiri barakɛyɔrɔ dɔ nin barakɛyɔrɔ in a bɛ an ka jamana jiriw a bɛ olu de si an ka jamanadenw u bɛ sama diɲɛ jamana wɛrɛ mɔgɔw u ka jiri baarakɛlenw nɔfɛ kasɔrɔ nin barakɛyɔrɔ in a ka yiriw ka ɲi u dilancogo ka ɲi dabali ni fɛɛrɛ minnu b'a to jiri bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ sigifɛnw ni dafɛnw ni fɛnbilafɛnw ye o ɲuman caman de tun bɛ dilan ye tuma min an bɔra kalama an ye Abdulayi Kanta ci ka taa a ye seereya minnu sɔrɔ seereya ninnu filɛ nin ye. Tɔgɔ ye Bakari Tarawele a bɛ fɔ service ma Bakatra. Ayiwa an b'i ka cakɛyɔrɔ la an ɲɛ b'a la k'a fɔ tasuma kelen don ka a bɛɛ jeni ka ban baarakɛyɔrɔ in yɛrɛ jumɛn don fɔlɔ. Baarakɛyɔrɔ ni menuiserie bois meuble ni plafonnage ni porte menuiserie fɛn domaine kɔni fɛn an b'o bɛɛ kɛ yan nɔ o y'an ka baara de ye. Ayiwa an ɲɛ b'a la tasuma kɔni kelen don k'a bɛɛ jeni a kɛra wagati jumɛn ani e yɛrɛ fɛ a sababu ye jumɛn. Bon tasuma ni wulila n denkɛya la fo ka na cogo min parce que ale bɛ si yan sanfɛla la a y'an ka weleli kɛ 5h10 waati ninnu tasuma ninnu kɛra o waati ko a ye mankan mɛn ko clac compteur fa a ye mankan kɔni mɛn clac bon ale bolila ka jigin ka taa i jɔ a ɲɛ bɛ tasuma la kogo fɛ ka taga ale ko k'a bɛ fɛn fiyɛ la tasuma yɛrɛ fanga kɛra a bɛna ale yɛrɛ jeni donc ale bolila ka na kule sisan ka mɔgɔw wele bon mɔgɔw nana k'u bɛ don ka taa ale ko mɔgɔ si kana don ka taa parce que tasuma bɛ se ka mɔgɔ contourner bon a bɛna ni kasara ye ma mɔgɔ si sɔrɔ nka masini ma to yen min ma jeni produit stock ma to yen min ma jeni a bɛɛ jenina tasuma fɛ porte bannenw bibliothèque bannenw armoire bannenw salon bannenw hali o dan to mɔgɔw ka tableau karoma dɔ tun bɛ a tun kan ka livrer sini yɛrɛ a bɛɛ jenina ka bɔ yen pewu mais an tun kan ka karo da la bi de ka sɔrɔ ka taa livrer sini mais a bɛɛ jenina ka yiri hali t'a dɔn ka yiri yɛrɛ monter yɛrɛ bon armoire ni liw kɔni hakɛya yɛrɛ t'o la. Ni maa min ye ɲininka k'a fɔ i ka mansin minnu jenina ani ka taa fara maaw ka minɛn minnu tun bɛ yan e yɛrɛ k'a jatela bɛɛ musaka bɛ taa dakun joli la. O kɔni o ye fɛn san min ka gɛlɛn parce que minɛn min jenina ne yɛrɛ tɛ se k'a fɔ mais a da dɔn parce que magasin de stock peinture ni vernis ni essence diluant golo tissu matelas contreplaque vraiment tɛ se ka estimé k'a fɔ ko a bɛ nin da hakɛya bɔ machine kɔni ta kɔni hakɛya yɛrɛ kɔni t'o la a machine si tɛ yen min ma jeni k'a bɛ se ka baara kɛ o t'a machine na bɛɛ jenina ka fɔ ko n bɛ se ka wari hakɛya dɔ de fɔ ko ni k'a bɛ nin bɔ vraiment fo ni ye nkalon tigɛ a kɔni a ka ca vraiment a ka ca. Ayiwa yala welekan jumɛn bolo ka ɲɛsin ɲumankɛlaw ma a ka ja ka taa se Mali marabagaw yɛrɛ ma ka sanga nin dakun in ma. Welekan min bɛ ne bolo Mali marabagaw ta fan na ka dɛmɛ kɛ n ye yɔrɔ jeni emploi min bɛ ne bolo a ka ca a bɛ dɔgɔ jamana ka charge dɔ don parce que n'i y'a ye mɔgɔ tɛ bɔ o b'a sɔrɔ i bɛ dɔ de la mun y'a to denmisɛnninw bɛ bɔ parce que olu tɛ fɛn de la bon minnu bɛ dɔ la ne olu ka dɔ kɛ yɔrɔ fana tiɲɛna ne ye cogoya ma sɔrɔ o la a bɛ na ni ko wɛrɛ ye autorité kɔni an kɔni b'a ɲini u fɛ u k'an dɛmɛ a la an k'an dɛmɛ a la ni sira min ye kɔni k'an dɛmɛ o kɔni ka d'an ye ni mɔgɔ min yɛrɛ fana ɲumankɛla min fana bɛ se ka n'i y'a mɛn n'i bɛ se k'an dɛmɛ ni sira min fana ye a bɛɛ bɛ kɛ ala de kama ko bɛɛ ye ala de ta ye ala kɔni barika la mɔgɔ ma to ala ka ban fɔ nɛgɛkuru ni de jenina ni matériel wɛrɛw ne bolo kɔni foyi ma tiɲɛ ala ni ka kɛnɛ ka ban a caman bɛ ala bolo ka d'an ma. Yala a ye sɛgɛsɛgɛli daminɛ min b'a to minnu tiɲɛna a bɛ se k'olu dɔn cogo min na. an y'o sɛgɛsɛgɛliw daminɛ an bɛ k'u sɛbɛn dɔɔni parce que i tɛ se ka kɛ girin na i hakili wulilen i tɛ se ka fɛnw sɛbɛn o cogoya la matériel misɛnmanin caman bɛ yan an tɛ se k'a fɔ k'an b'a bɛɛ fɔ nin yɔrɔ in na an bɛ hakili t'a bɛɛ la n'o tɛ an kɔni an bɛ k'u sɛbɛn dɔɔni an bɛ k'a sɛbɛn mansin kumabaw kɔni fɛnɛ o bɛɛ bɛ mɔgɔ tɛ se ka don a la gakɔrɔ ka taga nɛgɛ birila a bɛɛ da la si tɛ se k'a lasɔrɔ mansin bɛɛ kɔnɔna la yen nɔ yɛrɛ o mansin kelen yɛrɛ bɛ sɔn ka 10 millions bɔ mais n y'a mɛn ko k'a jenina k'a tɛ se ka baara kɛ tuguni fɛn ka ko ka ca kojugu o mansin yɛrɛ mɔgɔ tɛ se ka tagama ka to yɔrɔ yɛrɛ kɔrɔ n'o tɛ o yɛrɛ ne tun ka taa ɲɛ da o tun ka di ne yɛrɛ nka ko donyɔrɔ so ye k'e ka taa yen. Kumakan labanna bɛɛ ka dugawu kɛ n ye ala bɛ se ka nɔgɔya kɛ n ye cogoya min na ka minɛn wɛrɛw sɔrɔ ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ dilan baarakɛyɔrɔ fana tiɲɛna de pewu tori tiɲɛna nɛgɛw tiɲɛna mansin bɛɛ tiɲɛna sɔgɔma atelier niveau atelier kura bɛɛ k'an dɛmɛ ni dugawu ye ala bɛ se ka nɔgɔya kɛ n ye cogo min na gouvernement yɛrɛ fana ka hakili to n na k'an dɛmɛ n bɛ se ka minɛn dɔw sɔrɔ k'an bolo laminɛ cogo min na sani n ka baarakɛlaw a ka kɛ taa chômage ni fɛnw na bɛɛ k'an sama dugawu la. I ni ce ala ka kɔɲɛ nɔgɔya. balimaw mɔgɔ minnu bɛ yen bi n'u bɛɛ debiteya jɔyɔrɔ la ni olu ka kulu tɔgɔ ye ko Conseil national de la transition ko u jɛna ka sira di jamana marabaaw ma
fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ u bolo o fɛɛrɛ n'u dabaliw san kelen ni kalo 6 in kɔnɔ ni kalo 6 yɛrɛ an tɛmɛn'o kan kaban u bɛna jamana baara ni baara sira minnu ye o sira dira jamana marabaaw ma kunungo ntɛnɛn a baaraw tun daminɛna kabili juma tɛmɛnen n'u bɛna février kalo tile 9 ma dabali ni fɛɛrɛ minnu ni u bɛna tigɛ furancɛ fanga marabaaw fɛ kunungo ntɛnɛn min bɛna février kalo tile 22 ma mɔgɔ minnu bɛ yen bi n'olu tun tɔmɔna soldasiw fɛ k'u kɛ bilasiralikɛbagaw ye furancɛ fanga in bɛ se ka fori cogo min n'a bɛ fɔ a ma ko conseil national de transition ninnu de ye mɔgɔ minnu sariya minnu ni jamana in bɛna boli wala a bɛna mara o sariya in kɔnɔ furancɛ fanga in na a tun ɲinina olu fɛ u ka dabali ni fɛɛrɛ ani wale minnu n'o ka kan ka ta jamana marabaaw fɛ u y'a jira k'a fɔ dabali ni fɛɛrɛ tali sira kumaba 6 de b'u bolo laɲini minnu bɛ yen n'o laɲini ninnu n'olu kɛra sɔrɔ fɛn ye o b'a jira k'a fɔ jamana y'a yɛrɛ sɔrɔ n'o ye olu ka baarakɛ siraw ye o ye laɲini 23 ɲɔgɔnbɔɲɔgɔn ye a bɛ tali kɛ jamana maracogo la fo ka se jamana maracogo ɲuman na fo ka se kana ni lakana dabali ni fɛɛrɛ tigɛ la ŋaniya minnu bɛ yen o ŋaniya ninnu dali a kuma tun cayara kosɛbɛ nka RFI y'a jira k'a fɔ ko jamana marabolo ɲɛmɔgɔw ko u y'a ɲininka yala ŋaniya minnu b'ale bolo a b'a fɛ ka jamana in baara ni waati ni furancɛ fanga in kɔnɔ ko yala nafolo bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn ko jamana yɛrɛ bi jɔ ni nafolo ye a tɔ bɛna kɛ fɛn min ye o ye Mali magɛn ni Mali dɛmɛbaw olu bɛna Mali magɛn ni nafolo tɔ ye yala a nafolo hakɛ bɛ taa joli la baara in bɛna dɔgɔda cogo jumɛn na a bɛna waleya furancɛ jumɛn kɔnɔ ninnu ye ɲininkali minnu n'olu lasera mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu n'olu tɔmɔna sɔrɔdasiw fɛ k'u kɛ jamana baara kɔlɔsili ye ka bɔ jamana marabaaw yɔrɔ nka RFI ko o maa dɔ ye politiki tɔn maa dɔ ye k'ale ko nka ko maa kɛ cogo cogo ani na magɛn ta wa o kɛra koyi ka furancɛ fanga in sɛgɛrɛ ni a ti ɲɛ Mali magɛnbagaw weleli kɔ ka dɛmɛli kɛ hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ o magɛn sɔrɔli o ma sɔrɔ anw fɛ fɔlɔ a ko maa kɛ cogo o cogo Mali bɛ dakun min na bi a kɛn bɛ ka bɛɛ lajɛlen hamina ko dɔ fana ye jumɛn ye o ye cɛfɔni kanbɛn min ni bolonɔbila kɛra la san 6 ye mɔgɔ dɔw kɔni miiri la k'a fɔ nin baara in de tun kan ka lajɛ furancɛ fanga nin baara in tun tɛ furancɛ fanga ka baara ye nin baara nin o de tun kan ka to ye ni fanga min sigira jamanadenw tɔgɔ la wala jamanadenw fɛ o tun kan k'i cɛsiri nin baara la o dɔw y'a jira k'a fɔ min ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye ni mɔgɔw sɔrɔla minnu ye banbanciw ye banbanci minnu bɛ yen n'u ko n'u ma sɔn o ma ko yala ko bɛ kɛ cogo di Mukutaru ni ɲininkali a ko o cɛfɔ n'o kanbɛn bɛn kɛra minnu kan ka lajɛ cogo la min b'a to min yɔrɔ minnu n'u u kɛli u tɛ bɛn faso ma ko o lajɛ cogo kura la a bɛ se ka labɛn cogo kura minnu na ko nin ye saritikanw yɛrɛw talen ye k'a di furancɛ fanga ma k'a ka baara kɛ n'a ye wa o yɛrɛ dama dɔrɔn tɛ koyi hali jamanadenw ka foroba kɛnɛsigi minnu kɛra n'o y'a jira k'a fɔ bɛɛ da ka kan ka don faso kuma ni faso baara ko la a fɔra fana k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ye marifa ta karo gɛlɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ ni marifa bɛ olu bolo bi n'a y'a sɔrɔ k'u ye jamanaden ye yala olu yɛrɛw kumaɲɔgɔnya bɛ se ka sigi n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Iyad Agali ye ani Amadu Kufa ko nin kɛlen don jamana marabaaw ka kɔnɔguwankoba ye bi min ye Mukutaru yɛrɛ ye a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ na ale tɛ se ka ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen jaabi bi nka a ye layidu ta k'a fɔ minisiri minnu bɛ yen n'olu ka ca ye nin ɲininkali ninnu olu kɔnɔguwanko weleli ko jamana ka wasadenw u bɛ se ka wele bila olu ma yala minisiri welekun tun ye fɛn jumɛn ye maa minnu bɛ yen n'olu ye wasadenw ye wala n'u bɛ wasadenya jɔyɔrɔ la olu dɔw bɛ yen u ye jaabi di o jaabi ninnu filɛ nin ye mɔgɔ fɔlɔ min n'o bɛna baara min wala jamana marabaaw u bɛna bila ci min na furancɛ fanga in kɔnɔna na weleli kun ye fɛn min ye Aliyu Badara Nana Kase ye ale ye sariyatigi ye furancɛ fanga in ale fana sɔrɔla mɔgɔw fɛ mɔgɔ min dɔmana sɔrɔdasiw fɛ ka kɛ wasadenya jɔyɔrɔ o faaba ye a ɲininkara Adama Jara fɛ
transition dɛmɛni ye wajibi ye an bɛɛ kan o de kosɔn ne yɛrɛ bi yan ko n'o tɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ne tɛ politigima ye ne ye sariyatigɛma de ye n ye n si bɛ k'o baara de la n b'o de don nka jɛkulu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ CNT kɔnɔ fo kana dafa maa 121 na an se ye min ye o jamana jɔra an b'o kɛ nka hali maa min ma wele a bɛɛ niyɔrɔ kuma b'a la o tuma bɛɛ k'a k'i bolo don nin baara in na parce que n'a ɲɛna a bɛ ɲɛ an bɛɛ de ye an tɛ ala deli tiɲɛni na. o dabali n'o fɛɛrɛ minnu ni baara bɛna kɛ olu kan ntɛnɛn tɛmɛnen février kalo tile 22 mɔgɔ minnu n'olu bɛɛ wasadenya jɔyɔrɔ la bɛ olu jama fanba u ko k'u bɛ sira di jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ma maa 100 bɛ olu la olu ko ko olu sɔn bɛ a ka baara kɛcogo ma dabali ni fɛɛrɛ minnu b'a bolo fasojɔ la 4 bɛ yen olu ko ko olu m'a ye ka fɔ tasira ɲuman b'a bolo olu ma diɲɛ ka sira d'a ma mɔgɔ 3 bɛ yen olu ma u dongo fɔ olu kɔni y'u yɛrɛ u minɛ dabali ni fɛɛrɛ minnu ni olu tun ɲɛfɔra jamana marabolo ɲɛmɔgɔ fɛ bi u bɛ tali kɛ jamanadenw bɛna sugandili minnu kɛ o sugandili ninnu u bɛna dɔgɔda waati jumɛn hali n'a y'a sɔrɔ ko jamanadenw ma bɔ o joona ntɛnɛn tɛmɛnen nɛgɛ ɲɛ 10 waati kuma ninnu daminɛna u tora baara in na fo ka se fitirimagɛn waati ma mɔgɔw yɛrɛw bɛ minnu y'u ka hamiw kofɔ ka fɔ furancɛ fanga in olu bɛ ka hamina ye yala waati min dir'u ma u bɛna wasa don o la wa sabu baara minnu bolo dalen don fɛ ko baara ninnu fanga ka bon kosɛbɛ min ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye a ko min ye président bandaw ye k'a ye nɔgɔ bɔ a la pewu ka fɔ ale ka ŋaniya tɛ fɔ ye waati min dira ale ma n'o ye kalo 18 ye o ye san 1 ni kalo 6 ye k'ale tɛna tɛmɛ o waati kofɔlen ninnu kan minnu ye lakana ani kana kɔnɔgwan ye Muktar Wade a ye hakililajigin kɛ k'a fɔ ko min ye maradugu ninnu ye kɛrɛnkɛrɛnniyana Segu mara ani Mopti mara n'an da ser'olu ma a y'a jira k'a fɔ marafa bɛ mɔgɔ minnu bolo n'o ye kɛlɛcɛw ye olu ka marafa bila min bɛ se ka kɛ sɔrɔlasi ye u ka kɛ sɔrɔlasi ye min yɛrɛ tɛ se ka kɛ sɔrɔlasi ye u ka marifa bila baara wɛrɛ ka ɲini ka d'o ma n'a bɛ fɔ o ma ko DDR ko Mali marabaw ko u cɛsirilen don o la u bɛna kɛ sabu ye marifa bɛ maa o maa bolo hali minnu yɛrɛw kɛn bɛ marifa ta sabu ye ka kɛ kulu ye k'u yɛrɛw lakana ko bɛɛ lajɛlen jamana marabaw cɛsirilen don olu cili la min ye cɛfɔni kanbɛn o bolonɔbila min kɛra min ye Muktar Wade a y'a jira k'a fɔ kumaɲɔgɔnyaw bɛ sen na o ko kan a ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ yɛlɛma dɔw fana kan ka don politiki yɛrɛ taabolo ni tasira la hali fanga sigicogow la ni fanga ka baara kɛcogow la ko o baara ninnu o bɛ kɛ o tɛ kɛ politikitɔnw kɔ politikikuluw kɔ jamana yɛrɛ dugulenw ni forobamɔgɔw kɔ Muktar Wade fɛ a y'a jira k'a fɔ min ye balo sɔngɔ yɛlɛnni ye balo minnu ni jamanadenw hajo fanga ka bon balo la kosɛbɛ ko jamana bɛ ka bɛnkan dɔw kɛ bɛnkan ninnu bɛna kɛ balo ɲɛnɛbɔbaw fɛ min b'a to ɲɛna sɔrɔ la a y'a jira k'a fɔ min ye deli minnu bɛ kɛ bɔlɔn fɛ ani ka mɔɔw bila deli la ko ninnu ye wale minnu a bɛna ɲɛnge jamana sariya tabaw ni sariya kɛbaw fɛ a ko jɔnya wale minnu bɛ kɛ a da sera nin fana ma a y'a jira k'a fɔ hali minnu bɛ yen n'o ye an kunnafonilaselaw ye an ka baara senfɛ n'an ye jamana sariya kankɔrɔ sɔsɔ walew kɛ jamana sariya kankɔrɔ sɔsɔ walew kɛ a ko bɛɛ tɛna kɛ kirilata ye da sera fɛn caman ma kuma nin senfɛ nka n'i y'a ko lajɛ kɔnɔganko minnu bɛ bi n'o kɛlen don furancɛ fanga ka cɛsiri walew ye o dɔ ye jumɛn ye o ye u bɛ fanga bila waati min na fo jamanadenw ka danama dɔ ka sɔrɔ ka sigi fanga na o sugandili ninnu a da ser'o ma hali n'a y'a sɔrɔ dɔgɔdali kɛrɛnkɛrɛnnen ma kɛ yala jamanadenw ka maa sugandi ninnu ɲɛmɔgɔ sugandi ka daminɛ jamanakuntigi la ka se wasadenw ma ka se mɛriw ma olu bɛna kɛ waati jumɛn perefilatigɛ man di olu la u y'a jira fana k'a fɔ u bɛna jamanadenw fɛla ɲininkali kɛ k'o bɛna kɛ an bɛ san min na a kalo 6 fɔlɔ kɔnɔ tɛmɛna tuma min na ko baaraw bɛ kɛ nka an balimaw mɔgɔ caman bɛ yen minnu ye nin ko in kɔlɔsilikɛlaw ye olu y'a jira k'a fɔ k'olu ma wasa jamana marabolo ɲɛmɔgɔw ka kumaw la dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ɲininkali minnu kɛra la ko ɲininkali minnu ma jaabi min ye Muktar Wade yɛrɛ ye ko a ma perefilatigɛ di fɛn o fɛn bɛ tali kɛ baara kologiri minnu bolo daraw fɛ yala nafolo bɛna bɔ cogo di dabali ni fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ min b'a to baara ninnu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a y'a jira k'a fɔ jamana bɛ ka musaka san 2000 ni san 21 jamana bɛ baara ni nafolo min ye o musaka ko bɛɛ jateminɛ na ko bɛna ni musaka nin baara bolo dalen don olu fɛ ko bɛna jɔ musaka bɛɛ lajɛlen kɔrɔ hakilila jiginna
olu yɛrɛ u bɛna baara min kɛ a bɛna kuntilenna baara u ka baarakɛta bɛna kuntilenna ba wɔɔrɔ minnu ta jamana baarako la o kuntilenna wɔɔrɔ ninnu a dasira ninnu bɛɛ lajɛlen ma ni ala sɔnna ma an ka dɔnkibaru nata ninnu na an bɛ se ka walawalali kɛ nka ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun ye laɲini 23 de o laɲini 23 minnu bɛ yen ni caw ca n'o kan ka kɛ olu bɛ se ka nɔ bɔ cogo min k'a lajɛ baara ninnu bɛ ɲɛ sɔrɔ a dasira nin bɛɛ lajɛlen ma nka mɔgɔw bɛ mugu la olu yɛrɛw kɔni fɛ olu ma jaabi sɔrɔ ka ɲininkaliw la hali n'a y'a sɔrɔ ko jama fanba ye sira di jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ma minnu bɛ yen ni olu kɔni fɛ a ka kuma ma olu wasa o mɔgɔw la min ye o mɔgɔw la Adama Fɔnba ale ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛ wasadenya jɔyɔrɔ la ale ye min fɔ o kuma ninnu filɛ nin Premier ministre nana a ye a ka baara kɛcogoyaw boloda a y'a fɔ an ye a diyara an ye an sɔnna ma mun na bawo a ye jamanadenw fanba ka hakilinaw ta o ye mun ye kanan ka sabati tungo juguya ka kɛlɛ kɛnɛya ka sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen ka se ka yiriwa an sɔnna a ma an b'a ɲini gouvernement fɛ dɔrɔn de u k'u kɛ baara in kan yalasa baara in bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na wagati kɔnɔ maliyɛnw bɛnnen bɛ wagati min na tiɲɛ la baara in na a ye fɛn fɛn proposé mali mago b'o bɛɛ dilan dɔw b'a fɔ ko transition tɛ o temps permettre a ye proposition min kɛ nin ye o b'a yira hakilina b'a la a bɛ ko dɔn a ye ko faamu a bɛ mali dɔn a bɛ maliyɛnw dɔn a b'a dɔn mali mago bɛ mun na o hukumu kɔnɔ la an kan ka fo k'a waleɲuman dɔn a ye ne nimisi wasa parce que mɔgɔ caman bolo ko nin CNT bɛna kɛ dɔrɔn mɔgɔ minnu sigi u b'u tɛgɛ kɔrɔ ta an tɛgɛra bɛ fɔ an bɛ wuli an bɛ tɛmɛ mais caman y'a ye k'a fɔ o fɛn tɛ jigi min placelen ma anw na an kan k'o fa an ma min faamu jamana kɔnɔdenw ma min faamu an b'o ɲininkali kɛ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ forcément premier ministre ye min fɔ anw banna o ma ou bien non an bɛ fɛ dɔrɔn an ma min faamu a k'o ɲɛfɔ an ye ni kumaw la fale an bɛ se k'a fɔ bɛɛ y'i sago kuma fɔ bɛɛ amina ko fɔ anw yɛrɛ min ye kunnafoni dilan an ta fɔ hakili la a ye kuma dɔ fɔ mun b'a yira k'a fɔ ko bɛ taa ko kura la a ko sɔnni maa si tɛ kaso la journaliste ye ka da i ka journaliste baara kan ni bɛn mun ye wari bɔ ɲangani mɛ i tɛ taa kaso la bilen o ye koba ye a y'a fɔ yan fana ko mɔgɔ bɛ minisiri la sini o sinikɛnɛ i bɛ se ka minisiri wele ka na jaabili di i ka amina ko kan ne nimisi ma wasa munna ni nimisi ma wasa ka da kan an tun hakilina bɛ fɛn min na k'a fɔ ko an bɛna an ka bɔnɔgɔla sigi an ka seko ni an ka dɔnko kan o ma walawala ne ka faamuyali sɔrɔ o la o ma walawala an ka nimisa sɔrɔ o la ka da kan jamana o jamana n'i b'a fɛ ka bɔ nɔgɔ la i bɛ bɔ nɔgɔ la n'i ka seko n'i ka dɔnko de ye e yɛrɛ k'a lajɛ nin jamaba in na yan nɔ ko an k'an ka fɛnw fɔ tubabukan na an b'a fɔ tubabukan na kuma bɛ fɔ minnu ye a bɛ fɔ minnu kama a bɛ fɔ kan na olu tɛ kan min mɛn ne kɛra mɔgɔ fɛ minnu ma sɔn ka sababuya kɛ bɛɛ n'i ka miirina de don jamana ko la n'i ko ko plan d'action o kɔrɔ ko an ye hakilina minnu ta n'o ye feuille de route ye k'o bɛ se ka lawaleya cogo jumɛn donc ne nana ye k'a fɔ ko in kɔnɔ dibi dɔw b'a la o dibi ye mun ye o ye musaka ko ta fanfɛla ye parce que a fɔra ko musaka ko o bɛ bɔ 2021 ka taa 2022 la o musaka dun fana an m'o yɛrɛ budget fana voté fɔlɔ donc o tɛ ko ɲɛdɔn ka b'o la a nana fɔ ko élection kalafili kan ka kɛ ni bolo kelen min ye n'an b'a fɔ o ma ko organe unique k'o tɛna se ka kɛ ko parce que ko an presselen don ani an ye ɲininkali dɔw kɛ emakɔrɔ yɔrɔ minnu cira zone aéroportière an ye ɲininkali ko la u nana yira k'a fɔ ko bɛ continuer maire minnu ye baara jugu in kɛ k'u bɛ u lawuli ka bɔ yen k'u nɔ minɛ mais o tɛ ne dɔrɔn satisfait maa minnu bɛ yen n'u ka hakɛ bɛ yen depuis san 1995 olu la ka hakɛ tɛ d'u ma wa. maa minnu sara n'u kɛra sababu ale ka kɛ premier ministre ye d'abord an b'a daminɛ n yɛrɛ ye question tɛ lamɛn maa minnu sara n'u kɛra sababu ale ka kɛ premier ministre ye n'u olu ka kiriko bɛ bunna ko min kan o jaabi man di parce que o ye dabali ban maa denmisɛnnin dɔw de sara jamana in kɔnɔ olu sara o de y'a kɛ an bɛ yan n'an ɲinɛ n'olu ka ko question jaabi ensuite an nana ye k'a fɔ organe unique min n'o ye kalafili ka kɛ minɛ kelen kan a nana fɔ k'o tɛna se ka kɛ nin na a ka o kuma tɛ anw lasɔn o tɛna se ka kɛ nin na o ye kuma wɛrɛ de parce que o kɔrɔ de ko élection tɛna kɛ élection jɛlen ye a bɛna kɛ tuguni de ka maa dɔw ta tuguni k'o latɛmɛ a ko kuma min filɛ a bɛ k'o kuma latigɛ ni mun ye o kuma se ma anw dusu suma fiyewu parce que o kɔrɔ k'ale t'a kalama k'a fɔ ko kalafili kɛ jugu o de bɛ jamana in y'o de kɛ san 30 o de y'a kɛ coup d'état bɛ ka kɛ donc ni kalafili ma kɛ ka ɲɛ foyi tɛna se ka kɛ ka ɲɛ an y'a ye k'a fɔ a ko budget an y'a ɲininka musaka min bɛ don na a ko bɛ budget kɔnɔ budget min fana kan ka voter ne ko bɛ budget kɔnɔ an b'o faamuya cogo di donc i bɛna ye
ni a tɛ fɔ nin ma ko plan d'action ni déclaration de politique de plan d'action tɛ plan d'action kɔrɔ de ko kan fɛngɛ dɔ kɛ nafolo min b'a la o bɛ dɔn a bɛ kɛ wagati min kɔnɔ o bɛ dɔn et puis a yɛrɛ hakili latigɛlen don f'a b'a fɔ ko question orale tɔ ko ni kuma min b'a fɛ ko ministre b'o jaabi ne hakili la nin n'a ɲɔgɔnna la exercice dɔ de don fɔlɔ e t'a dɔn yɛrɛ fɔlɔ ni jama bɛ sɔn ou bien ni jama tɛ sɔn ou bien ale hakili latigɛlen don ni kɔni an bɛ se k'a fɔ baara mun n'a a bolo dara komi ale yɛrɛ ko k'an bɛ CNT kɔnɔ ka ban an bɛ an jija cogo bɛɛ maliyɛnw jigi bɛ se ka tugu ko in kɔnɔ parce que nin tɛ a taabolo ye komi a cogoya b'an bolo walasa ka k'an sago ye an b'o kɛ ani mun kɔni bɛ se ka mɔgɔ hakili sigi dɔɔni o ye accord ta fanfɛla ye n'a ko mɔgɔw sɔnna ka ban ko a bɛ segin bɛ kɛ accord ka relecture bɛ kɛ o bɛ se ka mɔgɔ hakili sigi mais a ma ban hali n'olu sɔnna fɛn jumɛn de bɛ na bɔ a la surtout a ye kuma dɔ ɲɛfɔ ko police territoriale a ye ɲɛfɔli min k'o la o t'o ɲɛfɔli ye police territoriale tɛ bɛnkan ye décentralisation ka bɛnkan tɛ wa a bɛ constitution sɔsɔ o jɛlen don mais komi ko a bɛ segin ka kalan n'a seginna mun b'a kɔnɔ n'o man di maliyɛnw ye an b'o bɔ a la ten mais a ma dara tiɲɛ k'a fɔ k'a bɛ tɛmɛ CNT fɛ n'a dun ma tɛmɛ CNT fɛ jamana ka nafolo se ka ban ni kɔni ye ne ka miirina de ne kɔni ma nimisi wasa sɔrɔ o kɔrɔ ye hali ni bɛɛ ko k'a sɔnna ne tɛna sɔn parce que ne tɛ se ka taa n bolo wuli fɛn ye fɛn min ni ne nimisi wasalen tɛ a kɔnɔ ka se a degré bɛɛ lajɛlen. an balimaw nin bɛɛ kɔfɛ sa mɔgɔw bɛ yen mɔgɔ minnu ni olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛ furancɛ fanga in u b'a sɛnsɛn u bɛ don u jigiya kɔrɔ olu ka cɛsiri u bɛna sinsin fɛn min kan o de ye furancɛ fanga in bɛ se ka dɛmɛ u ka baaraw la cogo min fo ka se a fori yɔrɔ ma o mɔgɔw la olu dɔ bɛ yen o kolo in ko kolo yi bɛ faso ka wele jaabi yala olu fana fɛla ye fɛn min ye o jaabi ninnu dira san maa min tun y'an ka ciden ye o ye Abdulayi Kanta ye u yɛrɛw ka kolo a bolofara dɔ sigilen senfɛ a kuma ninnu fɔra o kɛnɛ kan an ka Isaka Jim ani minnu ko k'olu bɛ faso ka wele jaabi o tɔnɲɛmɔgɔ minnu tun bɛ kɛnɛ kan u ye min fɔ filɛ nin yaasa furancɛla fanga in a bɛ se ka dɛmɛ cogo min na jamanadenw olu fɛ jɛkulu dɔ sigira sen kan jɛkulu min n'an k'a ma ko ACRT ni hakilina taba ye Isaka Jim ye sibiri tɛmɛnen na o sera san ka kɛ ni san funangɛw olu ka wele kan ye ka ɲɛsin u ma o de ye k'a fɔ ndolanciba u ben'o labɛn ACRT ale tɔgɔ la ekipu 16 bɔɲɔgɔnko don minnu bena nin ndolanci ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ tumana min na an sera san donda la denmisɛnw an'u ka maa yelekew olu taara an kunbɛn san dan yɛrɛ la ye i bɛ position min na Mali la maa ti kɛ siranbaatɔ ye ka dɔ ye i bisimila yan ye san ye senkɔrɔbaw ko n ka nin kunbɛn ko i nanen ko a diyar'u ye i bisimila denmisɛnw a ka dunanba nana an bɛ taabolo min ka bɛɛ b'o dɔn n'o ye tradition dɛmɛlen ACRT faso ka wele an nana san bi san selulu sigili la ani a balontan jeunesse y'an wele an nan'u jaabi bɛɛ ɲɛ bɛ bonya la sankaw aw ni ce aw yɛrɛ sabula aw y'a yira anw na k'a fɔ k'aw se dunan bonya la vraiment aw ni ce aw yɛrɛ halisa ACRT min n'an bɛna baara daminɛ ala k'a sisi aw bolo aw k'a dɔn k'a fɔ kɛnyɛrɛye baara de don faso jɔ baara de don fasoden ɲumanya baara de don sabula transition in ɲali a tɔnɔ bɛ maliden bɛɛ de kan halisa ala k'a nɔgɔya aw bolo ala ka baara tɔ jidi nin ka kɛ ko daminɛ a kana k'a laban fiye fiyewu ani denmisɛnw ɲɔgɔn sɛnsɛn ka taa san duba 4 bɛ yen ni ka taa foli kɛ ye u nana an fɔ a bonya ma a diyara an ye ala k'u nakun ye ala ka jamana in kolo suma duma o duma an bɛ dugawu kɛ jamana ye san bɛɛ y'o seere n'i nana bi ko n'i sigira dugutigi tɔgɔ la n'a dɔgɔninw tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la i k'an ka foli fɔ ɲɛmaa ye n'o ye bandaw ye an bɛ gouvernement mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo CNT mɔgɔ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo a bɛ cɛsiri min na sankaw officiellement an b'a fɔ ye anw bɛ k'aw senkɔrɔma don an bɛ aw senkɔrɔma don toujours an b'aw dɛmɛ an b'aw kɔkɔrɔma don pour que vraiment jamana in se ka sira ɲumanw ta o de y'an bɛɛ laɲini ye n bɛ dugawu kɛ nabaw ye min m'u natɔ sɔrɔ u ka n'u tatɔ sɔrɔ a bɛ nɛgɛ ni jiri de ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ jamana ko de la an bɛ dugawu kɛ ala k'a kisi nɛgɛ ni jiri tɔɔrɔ ma n'aw bɔra yan ka taa bolo don fɛn o fɛn ala k'a ɲɛ aw bolo jamana ala ka barikaden caman don a kɔnɔ vraiment an kɔni an bɛ dugawu k'a ye su an bɛ dugawu kɛ an seli o seli an bɛ dugawu kɛ parce que jamana an bɛɛ de ta don n'a ɲɛna an bɛɛ de ni Mali fan bɛɛ jara ni samadiya an ma foyi sɔrɔ diɲɛ bɛɛ jara ni Mali ma diya an ta yɛrɛ fu ye an bɛ dugawu kɛ Mali a ka diya cɛba minnu b'a ɲɛ ni musoba minnu b'a ɲɛ anw ta ye dugawu ye an bɛ dugawu k'a ye su an bɛ dugawu k'a ni tile dugutigi ko a diyara ye a bɛnna ma ne tɔgɔ ye Sina Alisa Tarawele ne ye dugutigi den ye
ni ma bala anw tarawelelakaw ni an sangaw ra Isaka o ji min filɛ nin ye ne ka jatira ne b'a dɔn ka tɛmɛ u caman kan Bamakɔ in b'a ba dɔn b'a fa dɔn a kɔrɔkɛ n'o ye Musa ye ne n'a seri misiri kelen na b'a dɔn b'a bɔkolo dɔn an kɔni ta ye ka dubawu kɛ yarabi bolo bɛ baara min na Ala k'a ɲɛ u bolo an b'o dubawu don Ala k'a ɲɛ u bolo tɔgɔ ye Alhaji Basen Tarawele. Alhamdulillah n bɛ Ala tanu ka Ala barikada sanga bɛɛ fo ka san dugutigilakaw fo n'o ye Tarawelelakaw ni maa ba fɛn fɛn bɛ san n da sera min ma da ma se min ma k'a fɔ aw ni ce aw yɛrɛ ye an ye min mɛn an y'o faamu an m'an wasa don la o baara hukumu kɔnɔna la aw da magara la min ye président de transition ye Bandaw a kunu a dɔnnen don ni laadiriya ye a dɔnnen don ni faso kanu ye a dɔnnen don ni tilennenya ye o de y'a to maaw taara sɔrɔ foro la ka wele ka danaya d'a kan o tɛ kɛ bɛɛ ye dɛ o b'a yira k'a fɔ Ala b'a yɛrɛ sago la nka maa i ye min kɛ o bɛ seereya ka tɛmɛ min bɛ fɔ kan min ye a yɛrɛ ka danga ye n'o ye an yɛrɛ b'a fɔ min ma l'imperturbable patriote Assimi Goïta a ye jamana kunnawolo a jɔra jɔyɔrɔ min na ani danaya min b'a kan a yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw cɛ la anw bɛ dɔ dɔ la d'a kan bɛɛ tɛ bila maaw ɲɛ bɛɛ tɛ sɔn maaw ye nka bɛɛ fana tɛ limaniya mɔgɔw ye nka bɛɛ ka sɔn ka fɛn fila ka sɔn o ma wagati kelen na yɔrɔ kelen na ko kelen kunna o danaya b'o la n'i ye surasi kunda a fɔ ma force de défense de sécurité paramilitaire bɛɛ sɔnna ko Assimi Goïta ye mɔgɔ tilennen don bɛɛ sɔnna ko il est exemplaire o tuma ni jamana bɛ gɛlɛya la an kan k'o sinsin k'o lafasa transition fana ye baara dɔ kalifa ma k'a fɔ fɛn o fɛn ye n'a bɛ fɔ la refondation de l'état n'o ye sécurité ni défense ye an ka surasiw an ka polisiw an ka gendarmew an ka gardiw k'olu dɛmɛ baaraw la baara min sɔnni a kun bɛna bɔ n ko sɔnni ni Ala sɔnna a kun bɛna bɔ wa bɛɛ bɛna Mali bonya aw b'a kalama sɛnɛ yanni k'a kɛ i bɛ baara caman kɛ yanni a nɔ ka bɔ minnu bɛ du jɔ i bɛ baara caman kɛ yanni so kun ka bɔ mɔgɔw bɛ kogo de nka so passement min bɛ k'a la fanga ka bon dɛ o tuma transition b'o dangan de la bi o baara hukumu kɔnɔna la anw yɛrɛ bɛ kulu min kɔnɔ aw da magara la n'o ye CNT n'a ɲɛmɔgɔ ye colonel Diaw ye kunun n'a sigira an kumana a ko ni nana n k'a fɔ sangaw ye k'a b'aw fo jamana kuntigi tɔgɔ la a n'a ka dangan tɔgɔ la ni CNT bɛɛ tɔgɔ la nka an nana ni kulu min ye o ye k'a fɔ nin ye institution ye an ye kulu de sigi kulu min diinɛmɔgɔ bɛ se ka don a la diinɛ taabolo bɛɛ danbetigi bɛɛ fasoden ɲuman bɛɛ maa o maa n'i bɛ hami ni faso basigili ye transition kun ka cɛ hɛrɛ la o de tɔgɔ ko ACRT appel citoyen pour la réussite de transition bamanankan na ko faso ka wele ko faso b'a den bɛɛ wele bi taabolo tɛ taabolo ye bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka camancɛ fanga dɛmɛ a ka kun cɛ hɛrɛ la ni maa caman nana vice présidente b'a nɔfɛ président de femme b'a nɔfɛ président de jeune ACRT b'a nɔfɛ ani délégation caman ani maa minnu bɔra Bamakɔ ani kunnafonidilaw a bɛ taa fo maa 40 na donc an nana pour que ninnu media fana u ka kɛ sababu ye jamanadenw k'a dɔn jamana fan bɛɛ ani jamana kɔ kan k'a fɔ an y'o layidu ta Ala ye su ma k'o ta jamana ye k'a fɔ an bɛ don jamana fan bɛɛ an seko damayira la ani jamana kɔ kan k'a fɔ maliyɛnw ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Bandaw dɛmɛ an ka Assimi Goïta dɛmɛ an ka Mokutari Wani dɛmɛ an ka Maliki Diaw dɛmɛ an ka faso dɛmɛ faso ka se ka nin baara in kun cɛ hɛrɛ la donc o de ye ACRT sigi kun ye o tuma an nana fana denmisɛnnin minnu y'an wele k'a fɔ olu bɛ transition kɔ wa u b'a fɛ k'o yira farikolo ɲɛnajɛ la an ko an bɛna ye kɛnɛ kan n'o ye ko an sen don la k'a fɔ jamana siniɲɛsigi ye denmisɛnnin ye o tuma denmisɛnninw u ka fara Assimi Goïta kan n'i y'a mɛn surasiw n'i y'a mɛn polisiw n'i y'a mɛn gendarmew n'i y'a mɛn gardiw a bɛɛ ye denmisɛnninw de o tuma u ka fara Assimi Goïta kan a ka tugu Bandaw kɔ pour que an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka transition dɛmɛ a kun ka cɛ hɛrɛ la n delila ka kuma dɔ fɔ n bɛ segin a kan kuma kɔrɔma don bamananw de y'a fɔ ko mɔgɔ tɛ ɲinɛ dun ka dɛsɛ a ku la ka ɲinɛ dun ka dɛsɛ a ku la o ka gɛlɛn dɛ o tuma bi an kana sɔn cogo si la min kun ka gɛlɛn o sera ka kɛ o ye mun ye dɔɔnin fɔ tɔgɔ fɔ min ma l'espoir k'a fɔ camancɛ fanga in fɛn o fɛn n'an tun balana camancɛ fanga in ka kɛ sababu ye k'an bɔ dingɛ kɔnɔ an ka ɲɔgɔn minɛ jamana kama an ka ɲɔgɔn minɛ pour que jamana ka basigi jamana ka lafiya waati gɛlɛn don dɛ nka tuma min a ka gɛlɛn jamana mɔgɔ b'a den bɛɛ la o tuma ni sangaw ye nin fɔ o ma bala anw na aw bɛ dugawu la jamana ye juma o juma a y'o fɔ ka dugawu kɛ transition ye ka dugawu kɛ jamana ye pour que jamana ka transition kun cɛ hɛrɛ la an bɛ Ala deli a bɛɛ n'a nakun de don a ye kuma dɔ fɔ kuma in kabini nana yan n y'o mɛn nka a donna n dusukun na ko an ye ɲɔgɔn dɔn Ala de kama an jɛra Ala de kama sababu fana a y'o fɔ a fɔ ale ni le cheikh respecté l'imam Diko u ka jɛ Ala kama jɛ o de ye sababu y'a to a ne
yɛrɛ fana jɛra ala kama ma b'a ɲini ala fɛ ala kɛra ye min fɔ alayhi salatu wasalam maa minnu jɛra ala kama ka fara ala kama fo ka taa se u ka don laban ma bɛ ka to jɛ la fɔ ala kama maa 7 minnu ka lahala fɔr'o la ala kan k'o dɔ ye an karamɔgɔ an b'i fo ka segin k'i fo ka ala barikada k'i barikada maa bɛɛ tɛ kuma ɲuman fɔ tuma min na n'a ma wajibiya a wajibiyalen t'a k'a fɔ ma an karamɔgɔ an na kun ye min ye an nana jamana ko de la n ye kuma mɛn ala ka ani saba bɛɛ foyi tɛ tɛmɛ o kan a ye kuma min fɔ transition yi anw yɛrɛ laɲini ye a ɲuman ye ko dɔ dara anw kunna o ye wajibi ye anw ma min ye président ye bi o ye sanka ye o kuma anw b'a kanu san bɛɛ b'a kanu transition in ka ɲɛ an b'a kanu a kɛ ko ɲuman na an b'a kanu a ka laban ɲuman na parce que an bɛ jamana min na dogo tara bɛɛ b'a dɔn degun bɛ yen o degun o kuma n y'a fɔ caman ye mɔgɔ caman nana yan n y'a f'u ɲɛna n ko degun min b'an kan na an kan a kɛ n y'a fɔ birifiniba de min y'an ka sutura birifini ye anw yɛrɛ ciseau ta k'a fara o kuma min yɛrɛ ɲuman ye an bɛɛ k'an ka fara kala n'an y'an ka faraw kala jamana birifini bɛ se ka kala a bɛ segin a nɔ na mais n'a fɔra ko maa kelen de ko bɛɛ kɛ a tɛ kɛ o kuma o de ye an bɛɛ jɛni ka an bolo di ɲɔgɔn ma jamana in a ka dilan mais jamana in tɛ se ka dilan o fo bɛn tant que anw yɛrɛ min bɛ yen anw ma bɛn baara tɛ ɲɛ o parce que anw de base fo base ka bɛn mais dugu o dugu bɛ yen bi a bɛ base tiɲɛlen don an tɛ dɔwɛrɛ dɔn an b'an ta dɔn yan o kuma mun de bɛ u ɲɛ fo anw min ye dugu ma fɛnw ka bɛn fɛnw kan ka birifini kala o kuma o tɛ ɲɛ bɛn kɔ o tɛ ɲɛ sigi ka fɔ kɔ o kuma an b'o ɲini anw yɛrɛ b'o ɲini bɛɛ fɛ ne yɛrɛ kuma bɛ ka kaw jumi ye an ka kuma parce que a mana kɛ cogo o cogo ne ye cɛkɔrɔba ye ne ni Diko jɛra ala kosɔn mais ni si ka kɔrɔ ni Diko ta ye mais n tugura kɔ ala kosɔn mais tugun ko in kaw jumi y'a diya n na kosɛbɛ walahi y'a diya n na n t'o tugu a la an bɛ ala deli ala k'i segin hɛrɛ la. Isa kaw jimi ka bɔ Bamakɔ ka na an fɛ santarala yan ko k'a fɔ a n'a ka jama ye k'a fɔ u nali min kɛra k'a diyara santaralakaw ye k'a bɛnna u ma a diyara u ye k'a bɛnna u ma Isa kaw jimi kana san yan ka taa fasobaw kɔnɔ n'o ye Tarawelela Tumaɲɔna Terela ka sɔn kana santarala ka an ka bonya jira an na o nali min kɛra o diyara an ye kojugu k'an b'a fo ka barikada k'a ka mɔgɔ bɛɛ fo k'u barikada k'u bɛ baara min na an fɛnɛ an yɔrɔ ka jan dɛ nka an tulo b'a la an tulo bɛ caman na kosɛbɛ ale a n'a ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Mamudu Diko ye Mamudu Diko nana an fɛ bulon kɔnɔ yan Mamudu Diko nana yan ka sigi ale sigira nin yɔrɔ in na yan ayiwa an y'a ye k'a fɔ Kawujimi yɛrɛ na o sigira yan n'o tɛ an ka mɔgɔw sigiyɔrɔ de ye chaise ye nka nin bɛɛ ye taamasiyɛn ye ka jira santaralakaw la k'a fɔ ko vraiment mɔgɔ majiginnenw de don minnu b'u yɛrɛ jigin ka bɛn ni mɔgɔw ye n'o tɛ sigiyɔrɔ min mana d'u ma o de ye chaise ye nka n'i k'i b'i sigi an fɛ ka an ka jɛ nɔgɔlenya in na an ka jɛ fantanya in na donc o de diyara an ye kojugu k'an bi Isa Kawujimi k'an b'a fo k'a nɔfɛ mɔgɔw fo k'u barikada u nana baara min na ala k'a ɲɛ u bolo haminako min bɛ u la n'o ye faso n'o ye Mali ka koɲɛ ye an bɛ dugawu kɛ ala k'u fanga s'a kɔrɔ n'a a fanga nɔgɔyar'u ye fɛnɛ a ta fanga n'a kɛnɛya ala k'o yɛrɛ nɔgɔya u ye a k'an ka foli fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ ko nin diyara an ye kojugu faso tɔgɔ la k'an b'u fo k'u barikada ko faso mɔgɔw bɛ dugawu k'a ye an b'a ɲini a yɛrɛ fɛ a ka dugawu kɛ an ye an bɛɛ kalifa bɛ ɲɔgɔn na an bɛɛ kalifa bɛ ala la a bɛ min ɲini ala fɛ hɛrɛ la ala k'a d'a ma a bɛ siran fɛn o fɛn ɲɛ ala k'a kisi a tɔɔrɔ ma o tuma na ba janta bi yan a bɛna a ka dakuruɲɛ 2 fɔ k'o fara a kan ne tɔgɔ ye Mualim Santara ne tɔgɔ ye Baba Jɛnda Tarawele yɛrɛ bɛ ala ka kɛ hɛrɛ jamana kɔnɔ an nari diyara an ye a bonyana ma n'a taara ko an y'a fo ne jamana ka hɛrɛ ye bolo ala k'a an sigi tɛ nkalon kan an sigi ni ala bato de kan an ye ala de wele an ye balo an halala na nin de bɛ kɔfɛ sa an taara u ka ndolanci kɛnɛ kan min tɔgɔ dalen bɛ Seku la bi ye donba ye san yan dugutigi Seni tɔgɔra a ko a bi an ka dunanbaw bisimila n'o ye Kawujimi ye a n'a ka délégation u ɲuman bɔra Bamakɔ ka na san yan an bi dugawu kɛ ala k'u ɲuman segin ka taa Bamakɔ n'o bɔra yen an bi an ka président fo n'o ye transition président ba ye n'o ye Bandaw ye Cɛjan an bi premier ministre fo Mɔkutari Wani a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen n'o bɔra yen an bi CNT président fo n'o ye Maliki Diaw ye an bi institution bɛɛ ɲɛmɔgɔ fo Mali kɔnɔ baara min kalifalu la baaraba don a ti ɲɛ ni cɛsiri ani dɛmɛ tɛ sankaw an kun dannen bɛ Kawujimi na bi belebeleba farala kan mɔgɔ min y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na i fɛ yen o ka fisa ka tɛmɛ i kan u bi baara min na u bi maliko de la u taara famille 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u bɛɛ y'a jira k'a fɔ u ka soutien bi Kawujimi ye ani Mali dɛmɛba bɛɛ lajɛlen ala ka nali k'an ka hɛrɛ nakun min mana o de ye kana fara sangaw kan k'a fɔ denmisɛnninw ye nin ŋaniya min ta u bɛna tɔlɔntan min kɛ k'a fɔ u bɛ transition dɛmɛ n'o ye soutenir la réussite de la transition o coupe min ni o daminɛ bɛ kɛ bi fo ka taa se a kuncɛli ma n'ala sɔnna an b'a lafasa nka san ye jɔyɔrɔba kɛ kunu jamana ko la san ye jɔyɔrɔba kɛ Mali la san ye maaw di jamana in ma a fɔ min ma les 4 a kɛra diinɛ kunda ye o a kɛra jamana yɛrɛ baara ye o misaliya caman bɛ yen o tuma ni san sen donna transition dɛmɛni na o ma bala an na o tuma an ko min bɛ transition kunna bi n'o ye Bandaw ye fo ka taa se l'impertinence
l'imperturbable patriote Assimi Goïta ani Malik Diaw ani gouvernement an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka transition dɛmɛ laɲini belebele caman fɔra nka belebele dɔ ye la refondation de l'État o baaraw bɛ se ka faamu cogo min n'o bɛ se ka lase an ka wolomasiri tabaw ka se sɔrɔ jugu kan ka jamana dɛmɛ a kalanko ka sabati mais ka jamana dɛmɛ ni Ala sɔnna kalata min bɛna kɛ président sigi ni député sigi ani maire sigi a ka kɛ danaya kɔnɔ jamanadenw ka danaya bɛ maa minnu ka jamana fan bɛɛ olu k'a sɔrɔ nka u tɛ se ka kɛ cogo si la fo transition ka laɲini ka sabati o de y'a to maa dɔw bɛ yen u man ca nka u t'a fɛ o laɲiniw ka sabati o de y'a to an ko ACRT n'o ye faso ka wele an bɛ don jamana fan bɛɛ o tuma an nana san nka ni Ala sɔnna san kɔfɛ an bɛ taa jamana fan bɛɛ o kɔfɛ an bɛ taa jamana kɔfɛ an bɛ taa Côte d'Ivoire an bɛ taa Maroc an bɛ taa Faransi ani ni Ala ye wagati yɔrɔ min nɔgɔya ye ka taa maliyɛnw k'u kuma ɲɔgɔnya tunkaranke u k'a dɔn jamana in y'an bɛɛ ta ye wa jamana in a bɛ jɔ ni Ala sɔnna ko o ko n'a gɛlɛyara laban a bɛ ɲɛ o tuma an bɛ Ala deli Ala ka coupe min n'a a daminɛ ye bi ye k'a kɛ que la fête soit belle et que ni Ala sɔnna final fana n'an ma se ka yan sɔrɔ an b'a ɲini ka yan sɔrɔ final la nka n'an m'a sɔrɔ an ŋaniya bɛ se yan o tuma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ACRT tɔgɔ la ka sangaw bɛɛ lajɛlen fo Ala ka jamana basigi Ala ka jamana lafiya vive sang vive la fête et vive la jeunesse de sang merci. Ne tɔgɔ Boubacar Guindo. Boubacar Guindo e équipe jumɛn entraîneur? Espoir foot entraîneur. E kunna a ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ min y'a to a ma se ka kɛ premier mi-temps na? Denmisɛnw ka ɲɔgɔn faamubaliya c'est pas parce que u ma joué u jouera dɛ mais chance m'u sɔrɔ quoi u ye erreur kelen min kɛ o de kɛra u la bi ye quoi mais deuxième mi-temps na on va essayer de gérer ça quoi. Ne tɔgɔ ye Musa Tangara. Ne ye FC Calcio entraîneur ye. E yɛrɛ bolo i ka cɛdenw ye jumɛn kɛ pour que ka se ka nin yɔrɔ kɛ? An kɔni an bɛ labɛn na wagati bɛɛ an yɛrɛ se min ye an y'o kɛ k'an labɛn an nan'o de yira kɛnɛ kan nin. Mun de b'i bolo hali bi k'i ka denmisɛnninw la encourager pour que u ka se ka match nin ka ɲɛ? An bɛ changement na. Joueur jumɛn de b'i don? Bazumana Daw. Voilà le numéro 15 c'est lui qui a marqué. an balimaw nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa kulu minnu n'olu ka cɛsiri u yɛrɛw ka fɔcogo la n'u wulila k'u dɔn kabila Ibrahim Boubacar Keïta bɛ fanga na n'a bɛ fɔ a ma ko mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques ninnu ye murutili kulu ye minnu olu tun murutira Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga ma mɔgɔ yɛrɛ bɛ se k'a fɔ dɔw yɛrɛ kɔni fɛ k'a fɔ olu sabu de y'a to Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in firila sɔrɔlasiw fɛ o kulu in kari tɛmɛnen février kalo tile 21 u ye jamalajɛba kɛ o jamalajɛba o kɛra Amadou Hampâté-Bâ tɔgɔlaso min filɛ palais de la culture la hali n'a y'a sɔrɔ kɛ fɔba dɔw fɛ k'a jama ma se ka bɔ ka kɛ i n'a fɔ u ka laada bɔli minnu bɛ kɛ ko n'a ta bɛɛ jama b'u nɔfɛ fo ka se nin yɔrɔ in ma olu de ye wele jaabi wele jaabili in de kɛra sababu ye jamana sɔrɔlasiw ko tun ye u bali k'a fɔ k'u tun tɛ jamalajɛ in kɛ nka o n'a ta bɛɛ u sera k'u ka jamalajɛ kɛ minnu ye bɔli in ŋaniya ta ko olu kɔni y'a ye furancɛ fanga in bɛ ka taa tasira min fɛ ni wulika dɔ ma kɛ k'u gwɛngwɛn k'u bila sira ɲuman kan k'a bɛ kɛ tiɲɛni ye olu ma nisɔndiya furancɛ fanga in ka baara la fiyewu nka u y'a jira k'a fɔ olu man tɔnlen tɛ to ka jamana in to nin sira kan o siratigɛ de la k'a fɔ k'olu b'u sigi k'u bolo fila dalen to sen kan wa u tɛna jɛ n'o ye furancɛ fanga in bɛ ka taa tasira minnu fɛ wa laɲini minnu bɛ yen n'o kɛra Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in gɛnni sabu ye dabali o dabali n'o bɛ se ka to furancɛ fanga in bɛ se k'o sira ta k'olu b'o karaba cogo bɛɛ lajɛlen na u ka ta o siraw fɛ ko kabila Ibrahim Boubacar Keïta bɛ fanga na kuntilenna minnu bɛ olu la a tɛ k'a fɔ ko IBK bɔra fanga na k'olu bɛ u kuntilenna falen ka sababu kɛ fɛnko ye furancɛ fanga in bɛ ka kuntilenna minnu ta a bɛ ka fɛn minnu mamu olu tɛ jɛ n'a ye sabu olu yɛrɛ kɔni fɛ nin furancɛ fanga in u ye kɔrɔsigi kulu min sigi n'o ye conseil national transition mɔgɔw ye n'olu bɛ wasadenya jɔyɔrɔ la ko ninnu man kan u ni sigilen man kan wa u ka baara a dabɔn tɛ foyi kama jamana nafolo dunni jamana nafolo tiɲɛni gansan ye olu yɛrɛ ka hakilinata la cɛfɔ ni kanbɛn min ni bolonɔbila kɛra a la ni a lawaleyara nin waleya cogo la a bɛ jamana in borotoli de kuma fɔ min ye faso ka mara ka segin jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ jamana ka kelenya jamana yɛrɛ a bɛ mara cogo minnu na n'o ye bɛɛ bɛ kun faso kɔnɔ olu tɛ fɛn ye fɛn minnu kuma bɛ se ka fɔ ko yɛlɛmacogo bɛ se ka k'olu la wa k'olu ma jɛ n'a ye kɛnɛ kan an ka seere minnu tun bɛ yen olu ye min sɔrɔ o filɛ nin M5 RFP a ka bi sɔgɔmada in na fara ɲɔgɔn kan an mɛnna an bɛ jateminɛli la
kabi baara in daminɛna M5 RFP kɛra ŋaniya ɲuman ye min ɲɛsinna maa minnu b'an kunna ko faso marabagaw kabi n'olu tɛ yen kabi u ye jɛkulu min sigi colonel jɛkulu min sigi kabi ni organew ma bila sen kan foyi ma bɔ M5 RFP bolo ni ŋaniya ɲumanya ni proposition tɛ ka ɲɛsin u ma Mali kura sɔrɔli la nka bi an nana ye k'a fɔ o ŋaniya ɲumanya in o filɛla u bolo i n'a fɔ fugariya walima kodɔnbaliya walima k'u fɛrɛla an ma ayi u ma fɛrɛ anw ma mɛ u ye dingɛ de sen ka bila u yɛrɛ ye u bɛ bilen min kɔnɔ fura t'a la mɔgɔ o mɔgɔ san 7 kɔnɔ minnu ye anw bali kɛnɛya la san 7 kɔnɔ ka jamana fan bɛɛ kumada tɔnɔmada san 7 kɔnɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye fɛn bɛɛ ta ka ɲɛsin u yɛrɛ ma ka ɲinɛ jamanadenw kɔ n'o de kɛra olu taama ɲɔgɔn ye transition in kɔnɔ ko ka tila ka ɲɛ ka sɔrɔ cɛ dɔw bɔra tile kɔrɔ ka bɔ san kɔrɔ ka bɔ minɔgɔ kɔrɔ ka marifa ci u la u ka faso ko la ka sɔrɔ foyi t'u bolo ko ka laban t'a la o de la dalu bɛɛ sɔrɔlen kɔrɔ M5 RFP bolo k'a fɔ tiɲɛ na n'u bɛ ka taa ni ko in ye cogo min na tɛ taa cogo ye maliyɛnw wulila ni min ye M5 RFP ko a sera a dan na a sera a dan na k'a f'u ye ko Mali in tɛ olu ta ye ko u k'u hakili jagabɔ dɔɔnin dɔrɔn min tun bɛ yen olu faralen o kan nin jamakulu in ma réglé koyi yarɔ olu dɔrɔn kɔni tɛ o la M5 RFP ko sisan a sera sa anw bɛna Mali de ɲini anw tɛna mɔgɔ ɲini tuguni o hukumu kɔnɔna na anw b'a f'u ye ko ayi anw tɛna sɔn tuguni maa damadɔ ni olu ka baara kun ɲɛsinnen don tuma min na jamana kun sɔrilen don kɛlɛ kɔnɔ kɛlɛ min n'an t'a bɔyɔrɔ dɔn ni insécurité n'i ye jamana tila 100 o 180 tɔnɔma dalen don walima o t'an ta ye tuguni n'olu ka baara kun kan ka ɲɛsin olu kisili ma yaasa Mali ka segin a ka maliya ma ko bi biro kɔnɔnaw jara olu ye ka tɛmɛ terrain kan ko n'u m'u tilen baara in ma an b'u lataa terrain kan diyagoya parce que o de y'u ka baara in y'o de ye u bɛ taa terrain kan u se t'a la ka foli lase cɛw ma minnu bɛ terrain kan an bɛ foli lase militaires ma minnu bɛ terrain kan k'a fɔ i cɛɲɔgɔn ma k'o ye cɛ o t'a yira k'e ye muso ye dɛ ayi an b'olu fo olu y'u ta kun M5 RFP anw ko anw tɛna jɛ n'a ye tuma min na n'anw ka mɔgɔw sara ka taa malobɔrɔ damadɔ d'u ma o dira ɲɛnɛmaw de ma minnu bɛ kaburu kɔnɔ olu niyɔrɔ kɛra jumɛn ye M5 RFP ko malobɔrɔ ko tɛ miliyɔn ko tɛ u sara kun min na jɔnw ye jamana di ko ka mugu ci u la jɔn ye mugu ci u la o de ka dɔn an b'o de nɔfɛ M5 RFP ko anw tɛna jɛ n'a ye jamana ka mara ka continuer ka mara bajanbilaya la jamana min ni o y'a sɔrɔ kɛlɛ kɛra kun dɔ de kama anw n'u ka sigi kelen tɛ yen o sigi min na min kɛra dugu la min kɛra kɛnɛ kan an jamakulu cɛ la walima an kelenkelenna cɛ la ko an ye fɛn wɛrɛ f'u ye fɔlɔ min tɛ an bɛna transition in kɛ mun de kan an bɛna bɛn mun de kan ka Mali kura an bɛna jɔ mun de kan an ka kuma bɛɛ kɛra o de fɔlɔ ka fɔ jɔyɔrɔ ko ɲɛ n'a ma ɲa ko o ko in ti ka bɔ a sira fɛ M5 RFP ko fɛn damadɔ bɛ yen nɔ anw ti jɛ olu kɔ fiyewu a fɔlɔ ye jumɛn ye maa minnu ye faso nafolo ka wele ka jɔ maa minnu ye cɛw faga ka musow faga u ka wele ka jɔ a kiri ka kɛ a ka dɔn a bɛ taa sira min fɛ M5 RFP ko k'anw ti jɛ Baba Modibo Keita ninnu olu ye jamana in ka yɛrɛma hɔrɔnya minɛ ka d'a ma 1960 k'a sɔrɔ jamana in ye jamanaba kelen de ye ko anw kulonnen bi t'o la Mali ti tila fiyewu kan an ɲɛnama balolen to yen anw ti sɔn o ma M5 RFP ko nin baara in kɔnɔna na anw ka jamana min don an b'a fɔ ko diinɛ bɛɛ lajɛlen bi bɛn a kɔnɔ anw furadama yan diinɛ ko kɛlɛ ma wuli anw kɔnɔ anw ka jamana in kɔnɔ yan donc au principe laïque et républicain an ko k'an t'o négocier maa si kun M5 RFP ko accord min bɛ yen ni a fɔra a ma ko accord d'Alger o accord d'Alger min ni o y'a sɔrɔ janfa labɛnnen don k'an ka jamana tila k'an ɲɛnama sigilen to anw ko anw ma ban accord ma dɛ mais anw ko accord bɛ lahala min na bi o tɛ appliquer anw ka jamana kan fiyewu fo an ka sigi ka fɔ de kɛ mun b'a kɔnɔ fo fɛn ka sɔrɔ accord kɔnɔ min bɛ Mali to a ka kelenya la min bɛ Mali to a ka laïcité kɔnɔ min bɛ Mali to a ka jɔnjɔn bɛɛ b'an ka drapeau kelen de bɛ an bɛɛ b'o dɔn n'o ye vert or rouge min b'o respecter min b'an ka l'hymne national respecter en tant que anw m'o tɛmɛsiraw ye accord in kɔnɔ anw tɛna sɔn fiyewu a ka appliquer nin cogoya in na. Kulubali i jitala tɔw bɛ